بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Balima Cherifla TV lajɛbaw, an b'aw fo ka waleɲuman dɔn. An bɛ Bamakɔ Sɛbɛnni kɔrɔ bi ka kɛ ni musow ka wulikajɔ mawuluduko la. O ma kɛ fɛn dogolen ye jamana in kɔnɔna na. Madame Jakite Kodija Diop, ale ye mawuluduba labɛn ɲina. A ye wele bila karamɔgɔ caman ma. An y'an wasa don karamɔgɔ min na, Cheikh Sufi Umar Tarawele, an ka jɛ k'ale lajɛ ɲɔgɔn fɛ. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه. آمين. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. آمين. من يهديه الله فهو آمين. ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Traoré. أما بعد. نعم. يا إخوتي في الدين الإسلامي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. O la, an b'a ɲini Alahu Taala fɛ, Ala ka limaniya d'an ma. آمين. Labanko ɲuman, Ala k'o k'an ye. آمين يا ربي. Ya Rabbi, Ala ka an kisi labanko jugu ma. آمين آمين. An ka sigi, Ala k'a kɛ Ala kama sigi ye. آمين آمين. Ala k'a kɛ segu la hɛrɛma ye. آمين آمين. Ya Rabbi, Ala ka Ala sago, Ala k'a sɔrɔ an ka sigi in kɔnɔ. آمين آمين. Ala kira Muhamadu sago, Ala k'a sɔrɔ an ka sigi in kɔnɔ. آمين آمين. Ala k'o kɛ Ala kira ba hɔrɔma kama. آمين آمين. صل على محمد. وسليم Traoré. O la, silamɛw, tanga ɲininen kɔfɛ Alahu Taala fɛ ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma, نعم. Ala ye sitanɛ min farakolo kerun ni k'a gɛn ka bɔ a ka hinɛ kɔnɔ k'a sababu kɛ yɛrɛ bonya ani hasidiya ye. والله ربنا مغصو. Silamɛw, yɛrɛ bonya, o bɛ buna adamaden mɔgɔ sa. Hasidiya, o bɛ buna adamaden mɔgɔ sa. والله Traoré. Farikolotigiw, farikolotigi, ni yɛrɛ bonya sɔrɔla i ka baara la, نعم. hali n'a y'a sɔrɔ Ala kɛ mɛ k'i kɔrɔta, silamɛw, i bɛ jigin asfala safilina na. والله. Ni hasidiya fana yera o la, نعم. o b'i ka baara ɲuman bɛɛ lajɛlen dun k'a ban pewu, i n'a fɔ n'i ye tasuma don dɔgɔ la, o b'o ɲimi k'o ban cogoya min na. والله Traoré. O la, sitanɛ hasidiya ni yɛrɛ bonya, o de y'a mako sa. ويا مغصو. نعم. O, an bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ ale tɔɔrɔ ma. An bɛ tila ka an sinsin ni Alahu Taala tɔgɔ barikama ye, نعم. Ala min ye setigiw ka setigi ye, setigi bɛɛ lajɛlen jigi sɛmɛnen, والله. o jigi tigɛlen bɛ segin Ala min ma. Traoré. An b'an sinsin n'o Alahu Taala tɔgɔ ye, masakɛw ka masakɛ. نعم. An b'an sinsin n'o o tɔgɔ ye, Alahu Taala min نعم. lahara jɔ don la, bɛɛ lajɛlen fatulen kɔfɛ, نعم. Ala min b'a yɛrɛ disi gosi والله. ni k'a fɔ من الملك اليوم. Tiɲɛ. Silamɛw, maa si tɛ sɔrɔ min bɛ masa min jaabi. Ala jaabi. Ala kelen de bɛ tila ka a yɛrɛ jaabi. A b'a fɔ cogo di? نعم. A b'a fɔ لله الواحد القهار. Setigi tɛ Ala ye. O la, نعم. silamɛw, e bɛna a dɔn, buna adamaden, نعم. fɛn min ka kusa e ma, fɛn min ka ɲi e ma, نعم. o y'i ka Ala dɔn ye, Traoré. ka sa k'a sɔrɔ i ye silamɛ. Tiɲɛ. An bɛ sɔli kɛ Ala kira Muhamadu kan, Muhammadu. n'o ye sababu kun ye, والله. n'o y'an ka sigi kun ye. نعم. Ala kira ba صلى الله عليه وسلم. وسليم. Anw farala ɲɔgɔn kan de ka nin mawulo don yen, نعم. ka a wajuliw sigi Traoré. Ala kira de kama صلى الله عليه وسلم. A bara ci kelen kelen. Pour que lahara jɔ don, نعم. Alahu Taala ɲɛfɛ, an bɛ se ka taa fɛn dɔ jira: Tiɲɛ. an ye nin kɛ Ala i ka kira kama. والله bɛ jira sini. An bɛ sɔli o Ala kira Muhamadu kan. Muhammadu. Muhamadu ɲɔɲɛbali kan, an bɛ sɔli a kan. نعم. I n'a fɔ Alahu Taala ko a ka Kuranɛ kɔnɔ: A ko cogo di? إن الله وملائكته نعم. يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Traoré. Ala ko ale Ala n'a ka mɛlɛkɛw Olu bɛ sɔli kɛ Aminata den kan, o bɛ sɔli kɛ Abudulahi den kan, o bɛ sɔli kɛ Abudul Mutalibi mɔden kan, o bɛ sɔli kɛ Hasimiyu tulomasama kan. Aw mɔgɔ minnu limaniyara Ala la, aw fana ka sɔli kɛ alakiraba kan sɔlɔlahu alehi wasalam. Ala m'a fɔ a bɛ sun, a m'a fɔ a bɛ seli, a m'a fɔ a bɛ jaga bɔ. Ala ye baara min kɛ wajibi ale Ala yɛrɛ kan, o ye sɔlatu de kɛlen ye Aminata den kan. O la an bɛ sɔli alakira Muhamadu kan, an b'a ɲini Ala taala fɛ o sɔli, Ala k'a kɛ an ye barika ye, Ala k'a k'an ye jiidi ye, Ala k'a k'an ye kɔrɔta ye, Ala k'a k'an ye limaniya ye. An y'a ɲini Ala taala fɛ, Ala k'o k'an ye alakira bonya kama, sɔli ala Muhamadi. An selilen kɔ alakira kan, an bɛ nabaa bɛɛ lajɛlen fo. Ka kan. Maa o maa bɛ yen n'i sen sera yan, an ka foli b'o ye. Walahi, yɔrɔ jan ni yɔrɔ surun. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya folikan ye. Walahi, o ka kan. Silamɛw, an ka alimamiw bi yan, ani an ka sekuw bi yan, an kanubaw bi yan. A dafara. An b'a bɛɛ lajɛlen fo k'asatan. Walahi. An ka teleso maaw fana, an b'o o fo. Walahi. N'o ye tele serifila ye. Silamɛw, an b'o fo k'o ni cɛsiri. O bɛ kɛnɛ kan. Diinɛ in baarali la. Walahi. An b'o o fo. Silamɛw, o ni diinɛ in fana cɛrini na. An bɛ bɛɛ fo ni silamɛya folikan ye. Bɛɛ lajɛlen fɔra, o ka kan. Folikan min ka di Ala ye ka tɛmɛ folikan bɛɛ lajɛlen kan. Walahi, Tarawele. N'o ye salamu ye. Walahi, kisi. An b'o fo n'o folikan ye. Silamɛw folen kɔfɛ, silamɛw, an bɛ mawuludu de la. Walahi. Alakira Muhamadu sɔlɔlahu alehi wasalam. Wasalimu. Ala taala ko Muhamadu min ma, lawulahu ma khalaqtul aflaha, ni Muhamadu kun tɛ, ale tɛ danfɛn dilan. Walahi. Ni Muhamadu tɛ, a tɛ foyi kɛ. Ayi. A y'a bɛɛ lajɛlen kɛ Aminata den kan. Walahi. N'o ye Abudulahi den ye. Muhamadu min, a ka di Ala ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan. Walahi, Ahmadu Basiru. Silamɛw, n'an ko an kɛra mawuludukɛla ye, an ka an jija Alakira Muhamadu ka cɛɲa. Walahi. Maa si t'an na min b'o sɔrɔ. O tɛ sɔrɔ a la. Alakira Muhamadu ka janya, maa si t'an na min b'o sɔrɔ. Ayi. Alakira Muhamadu ka jɛya, maa si t'an na min b'o sɔrɔ. Tarawele. Nka Alakira Muhamadu sɔlɔlahu alehi wasalam, Wasali. Alahu taala ale de kɛ uswatu hasana ye, lajɛlikɛyɔrɔ ɲuman. Walahi. N'anw ko anw kɛra mawuludukɛla ye, k'an bɛ ka baaraw de kɛ Alakira Muhamadu kama, silamɛw, an k'an jija dɛ. Walahi, a y'a cɛsiri. Alahu taala ye Alakira Muhamadu tanu kuranɛ kɔnɔ ni jogo de ye. Walahi. Alahu taala ko kuranɛ kɔnɔ wa innaka la ala khuluqin azim. Walahi, Tarawele, a baraji. Muhamadu, i k'a dɔn i bɛ jogo de kan, jogo min n'o ka bon. Silamɛw, ni jogo bɔra ala adamadenya kɔnɔna na, foyi foyi tɛ yen. Walahi, foyi tɛ yen. Jogo ɲumanya, o bɛ jɔn ni Ala cɛ. Walahi, Tarawele. Wa jogo ɲumanya, o bɛ buna adamaden o n'a buna adamaden ɲɔgɔn cɛ. Walahi, a Jogo ɲuman ye o fila de ye. A dafara. Jogo ɲuman min bɛ jɔn ni Ala cɛ, silamɛw, o ye jogo jumɛn ye? A walawala kelen kelen. Ala ko i ka sun, a ko i ka seli, Walahi, a ko i ka jaga bɔ, a ko i ka taa hiji la, n'o o se kuru ye. Walahi, naani. A tilala k'a ɲini i fɛ tuguni, i ka jɛnɛya to yen, i ka sonyɛni to yen, i ka hasidiya to yen, Walahi, i ka tilen Alahu taala ma fo saya ka t'i sɔrɔ i tilennen. A baraji an ye kelen kelen. O jogo ɲumanya bɛ jɔn ni Ala cɛ. Walahi. A jogo ɲumanya filanan, o bɛ jɔn ni buna adamaden ɲɔgɔn cɛ. Tiɲɛ. A walawala. Ala taala ko a ka kuranɛ kɔnɔ. A ko cogo di? A ko inni haramtu zulma ala nafsi. Walahi, Tarawele. Fala tazalamu. Walahi. A ko ne Ala taala ye tɔɲɔni, n y'o kɛ haramu ye ale Ala yɛrɛ kan. Wa aw silamɛw, aw kana ɲɔgɔn tɔɲɔ. O fana ye jogo ɲumanya o dɔ di. Ni jogo ɲumanya fila, silamɛw, n'o bɔra buna adamadenya kɔnɔ, bilahi, baganya ka fisa n'a ye. Walahi, o ka fisa n'o ye, Tarawele. Ɔ, alakira ba sɔlɔlahu alehi wasalam, Wasali. N'i y'a ye anw ye diinɛ in dɔn, Diinɛ in ye kɔgɔjiw tigɛ, ka kulubaw tigɛ, silamɛw kafiriw cɛ la, alakira Muhamadu ka sɛgɛn belebeleba de cɛ la, foyi ma se a ma ni jogo ɲumanya tɛ, wa a jogo ɲumanya belebeleba dɔ ye jumɛn ye? O kun ye tawadu'u de ye, yɛrɛmajigin. A jogo ɲumanya dɔ kun ye jumɛn ye? O kun ye sabali ye. O la silamɛ tɛ se ka kɛ silamɛ ɲuman ye maa dama n'i ma sabali. O la i b'a ye Alahu taala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ, a ko wal asiri innal insana lafi kusiri illa lazina amanu wa amilu solihati wa tawasaw bil haki wa tawasaw bis sabiri. A baraji kelen kelen. Alahu taala y'a kale lazara da waati la a ko i k'a dɔn buna adamaden bɛɛ lajɛlen bɛ fili ni bɔnɛ ani halaki kɔnɔ fo n'a kɛra mɔgɔ ye minnu limaniyana. Walahi Tarawele a baraji an ye kelen kelen. Silamɛw an bɛ min fɔ aw ye an ka silamɛya in an k'a ɲɛɲini k'a dɔn n'o kɛra diɲɛ bɛ lafiya. Walahi a walawala. An bɛ diinɛ min na n'o ye silamɛya diinɛ ye. Silamɛw a ma dɔn ayi walahi a dɔnnen tɛ adamadenw bɛ diɲɛ kɔ aha o de la ala kira muhamadu ko ten sallallahu alayhi wa sallam utlubul ilma minal mahadi ila lahadi a ye dɔnni ɲini depuis a bɛ bɔmuna na fo ka taa kaburuden kɔnɔna na a ye dɔnni ɲini koyi wa silamɛya tɛ se ka dɔn fiyewu silamɛw f'a a dɔnni de ka sɔrɔ o bilala tarawele O la e bɛna ye ala kira muhamadu sallallahu alayhi wa sallam a ka sabali belebeleba dɔ ye jumɛn ye don min na ala kira muhamadu a bɛ bɔ a bɛ taa Tɔyifa silamɛw o san a fɔra o san de ma amul huzunu o san ala kira muhamadu a tɔɔrɔla a degunna nka o tɔɔrɔ n'o degun bɛɛ kan ala kira muhamadu ye sabali ta k'o k'a sɛmɛyɔrɔ ala kira muhamadu a bɔra ka taa Tɔyifa silamɛ o san kelen de ala kira muhamadu furumuso n'o ye an ba kadijatu ye ala kira ko ni kadijatu min ka nafolo cɛ ani aliyu ka bamuru cɛ walahi ko diinɛ in kun ti jɔ O Kadijatul Kubra ale fatura o san walahi a walawala ala kira Muhamadu sallallahu alayhi wa sallam a binakɛ n'o ye Abi Tɔlibi ye o fana fatura o san walahi a kɛra hujunu ye silamɛw o san ala kira Muhamadu hujunula ala ye lajarabi k'a la walahi ɔ Abi Tɔlibi ale de ko n'ale wolo ma tigɛ Makan kɔnɔ walahi k'ale wolo bɔ tarawele a farikolo la a baraji k'ale fari tigɛ tigɛ Kelen kelen. ko walahi ko siden kelen tɛ tigɛ ala kira la k'ale to ɲɛnamaya Allahu akbar o de ye aliyu fa ye walahi karamallahu wajha ala kira ye aliyu mun tanu kuranɛ kɔnɔ a ka kumakanw na walahi a ko ana madinatul ilmi wa aliyu babuha tarawele a ko ale alakira muhamadu ale ye dɔnni duguba de ye aliyu de ye dɔnni bulondala ko ye tiɲɛ a walawala an ye o kelen ali kelen. fa o fatura o san kelen walahi silamɛ alakira bɔra o de la k'a bɛ taa diinɛ fɔ tɔyifakaw ye tɔyifakaw ye o ye mun kɛ muhamadu la a walawala muhamadu musafa silamɛw Aminata den o ye denmisɛnninw ani lalomaw ani fataw o ye gankɔrɔ don olu ma walahi o ye alakira bon o don silamɛw fo ka taa alakira muhamadu sallallahu alayhi wa sallam a sen sabara nɔrɔ a sen nɔrɔ a ka sen sabara la joli y'a sababu ye joli bɔra alakira la a don ko alakira muhamadu sallallahu alayhi wa sallam o yɔrɔ bɛɛ ala taala ye jibirila ci alakira muhamadu ma jibirila ko alakira muhamadu ma ko ala ko ko k'a ka foli k'i fo i ye ko alakira muhamadu dakuruya kelen pewu i b'a fɛ ale ala ka min kɛ tɔyifakaw la silamɛw a ye lajaba a ye min kɛ adankaw la a y'o fɔ alakira muhamadu ye alakira muhamadu ko ko ayi a ye min kɛ samudakaw la a y'o fɔ alakira muhamadu ye alakira muhamadu ko ko ayi a ye min kɛ lutu ka mɔgɔw la a y'o fɔ alakira muhamadu ye alakira muhamadu ko ko ayi ɔ jibirila ko muhamadu i bɛ jumɛn de fɛ jibirila ko Ala kira Muhamadu ko Jibirila ma, a ko a fɔ Ala ye a ka ne Muhamadu dɔnni jira Tɔyifa kɔ, ale yafara o ma. Ala, Aminata den sabali tigi. Naam. Lamɔ ni Ala kira tɛ, ni nin kɛra ne ni e la. Jibirila bɛ minnu fɔ, walahi, an b'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan, walahi, ka tila ka an yɛrɛ hakilila fara a kan, ko Alahu taala k'a bɛɛ jigin Tɔyifa kɔ kan, nka Ala kira Muhamadu salalahu alehi wasalam a sabalila. Silamɛw, Ala kira Muhamadu salalahu alehi wasalam a ka sabali, o y'a jogo belebeleba dɔ ye. Don dɔ la, Ala kira Muhamadu ani sahabaw sigilen don misiri kɔnɔ. Badiya larabu dɔ nana, a nana jɔ misiri kogo la, silamɛw, ka sugunɛ kɛ misiri kɔnɔ. O yɔrɔ bɛɛ, Ala kira ka sahabaw wulila, silamɛw, k'o b'a cɛ. Ala kira Muhamadu ko k'o k'a to yen. Silamɛw, cɛ y'a ka sugunɛ bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ban pewu. Ala kira Muhamadu ko ko k'a wele ka na. O ye cɛ in wele ka na. Ala kira Muhamadu a ko cɛ ma cogo di? Silamɛw, a ko cɛ ma, i k'a dɔn nin ye Ala ka so de ye, baara foyi tɛ daga nin so in kɔnɔ fo n'a kɛra Alahu taala kosumani ye ani kuranɛ kalali. Ko baara foyi tɛ bɛn yan ni Ala kosuma ani kuranɛ kalanni tɛ. Silamɛ, o yɔrɔ bɛɛ, cɛ in sigilen, aa, a ye Ala kira Muhamadu lajɛ, a ko cogo di? A ko ashahadu an la ilaha illallah wa ashahadu anna muhammadan rasulullah. A ko ale seereyara k'a fɔ masi tɛ fo Ala, Muhamadu ye Ala ka cibaa yɛrɛ yɛrɛ. Silamɛw, an minnu kɛra silamɛw ye, an k'a to ka se to an ye ka sabali. N'an ye se to an ye ka sabali, walahi, Ala taala bɛ limaniya ani nɔɔrɔ, Ala b'a kɛ k'an dusukun fa. Ala kira Muhamadu salalahu alehi wasalam a ko makankaw ma, ale cira de ka na jogobaw dafa. Silamɛw, ni an ye sɛgɛn o sɛgɛn na, jogo tiɲɛ de y'a kɛ. Walahi, jogo tiɲɛna. Walahi, walahi, n'an ma Ala jira an denw na, olu kɛra kɔbilajɛ. N'anw ma Ala jira an denw na, walahi, n'an ma Ala jira an ka marabolo la, Tarawele, bilahi, Ala fana ti sɔn a baraji kelen kelen ka e dɔnni jira i den la. Ayi, o ti kɛ fiyewu. Ayi, n'i y'ale Ala dɔnni jira i den la, Alahu taala fana bɛ e dɔnni jira i den la. Walahi, Ala b'o kɛ. N k'o de nana ni jogotoliya ye. An ma Ala jira an denw na. Ayi, de b'o kɛra jogow tiɲɛna. Walahi, diɲɛ yira. De b'o kɛra jogow tolila. De b'o kɛra den ti mansa bonya bilen. Ayi, o banna. De b'o kɛra mansaw yɛrɛ mago tɛ o denw na bilen. Walahi, a bɛɛ lajɛlen fililen don. Walahi, bajanbilaya la ten. Tarawele, a baraji kelen kelen. E bɛna dɔn ko an tɛ ka Ala jira an denw na. Ayi, walahi. N'i ye cɛkɔrɔba dɔ y'a den ko ni bere ye, e k'a ɲininka bani ko e den ye mun kɛ tan? Walahi. N'i b'a ko ni bere ye. Silamɛ, n'a m'a f'i ye k'a bana ka taa foro la, a n'a f'i ye ko n y'a ci a bana. Walahi. Nka a bana ka seli, walahi, i t'o mɛn fiyewu. Ala, o banna bi mɔgɔw bolo. A dun kɔrɔ, inna salata tanha anil munkari wal fahsha. Walahi, Tarawele. Ko seli bɛ buna adamaden, a b'i bɔ jogo juguya de kan, a b'i dilan de. N'a y'i dilan, a bɛ jogo ɲumanya don i la. Walahi, a b'o don i la. Silamɛw, o Ala kira Muhamadu salalahu alehi wasalam, wasali, n'an sigira Ala kira ka Muhamadu ka mawuludu la, walahi, an ka an jija, Ala kira Muhamadu jogo kun ye fɛn jumɛn ye? E Ala, dɔɔni fɔ ɲɔgɔn la sa. Ala kira Muhamadu salalahu alehi wasalama, wasali, a ka jogo la, jogo jumɛn de kun ka bon n'a bɛɛ ye? Walahi, silamɛw, n'an y'o dɔn ka baara kɛ, an bɛ lafiya. Walahi, lafiya bɛ na. Wala wala. Nka jogo fana tɛ se ka ɲɛ. Ayi. Ni dɔnni tɛ. Walahi. Ayi, o tɛ se ka kɛ fiyewu. Ka jogo ɲɛ ten k'a sɔrɔ dɔnni tɛ yen. Ala. Ayi, o tɛ se ka kɛ. O tɛ se ka kɛ. Ayi. A baraji. O de la, i m'a ye. Sɛtana sen dɔ fɛ. Walahi. Ala kira Muhamadu taatɔ misiri la. Wasali Muhamadu. A ye sɛtanɛ jɔlen ye. Misiri da la. Walahi. Cɛ dɔw bi nafila seli la. Nka cɛ dɔ dan bɛ sunɔgɔ na. Walahi, a wala wala. Ala kira ye sɛtanɛ ɲininka. A ko sɛtanɛ, i jɔn bɛ yan mun na? N'o ye Ibilisa ye. Ibilisa man ɲi. I y'a dɔn sɛtanɛ ko man di maa si ye. Ayi, hali maa den tɔgɔ tɛ da la tun. Diɲɛ da ni sisan cɛ, i ma maa si ye min y'a den bange k'a tɔgɔ da ko sɛtana. Walahi, ani Firawuna. Nka an dun bɛ ka sɛtana ka baaraw de kɛ su ni Walahi, naam, o bɛ du kɔnɔ. Fɛn min ka di sɛtana, o fana ye, anw bɛ k'o baara fana de kɛ su ni tile. Silamɛ, Alakira Muhamadu y'a kanto sɛtana na: i jɔlen don yan mun na? Walahi. Sɛtana ko ko cɛ min filɛ seli la dɛ, n b'a fɛ k'a ka seli de tiɲɛ a bolo. Ala wala wala. Nka min dalen filɛ sunɔgɔ la, dɔnnibaa de don. Alahu akubar. N bɛ siga la. Walahi. N'i ye seli in tiɲɛ, ni dɔnnibaa in nana wuli Walahi. ka bɛn n'a ye, Naam. silamɛw, a b'a ka seli dilan a bolo. N b'o o siranya de la yan. Walahi, a ye dɔnni ɲɛɲini. Silamɛw, o de la Alakira Muhamadu ko ko dɔnniba Walahi. dɔnni Naam. ba, o ka sunɔgɔ, Tarawele. o ka kusa Walahi. ka tɛmɛ dɔnni tɛ maa min na, o ka alabato kan. Ala, dɔnni tilala anw na bi dɛ. Naam. Silamɛ, n'an ko ko dɔnni sisan, dɔ bɛna sigilen to ko ne kɔrɔla, ne tɛ se ka dɔnniya kɛ bilen fiyewu. Walahi, o mɔgɔ ka ca. Ala ka cɛ dɔ tun bɛ yen, a bɛ fɔ a ma Yahaya Anahariya. Cɛkɔrɔba diya wala wala. O Yahaya Nahariya, ale ka baara tun ye fɛn jumɛn ye? Ale tun bɛ mɔgɔw ta kurun de la Walahi, a wala wala. ka ba tigɛ n'o ye. O Yahaya Nahariya, a tora o ba tigɛ de la ni mɔɔ ye. Don dɔ, cɛ fila nana don a ka kurun kɔnɔ. Walahi. Kuranɛ b'a cɛ fila in bɛɛ bolo. A cɛ fila in de b'o donna kurun kɔnɔ, o bɛ ka diinɛ fɔ k'a baro falen falen o ni ɲɔgɔn cɛ. Walahi, a wala wala n ye kelen kelen. Ni nin ye diinɛ baro dɔ fɔ tan, nin fana b'o jaabi. Ni nin y'a fɔ tan, nin fana b'o jaabi. A kurunbolila in sigilen kamana ganna, a ɲɛ bɔra cɛ fila in fɛ. A ye ba tigɛ n'o ye ka t'o bila ba kɔfɛ. Walahi, a wala wala n ye. A y'a kan o ma, cɛ fila in, a ko n'a bɛ ba tigɛ siɲɛ wɛrɛ, a ye na aw ka don ne ka kurun kɔnɔ. Alahu akubar. N tɛ sara minɛ aw la fiyewu, parce que cɛ fila in bɛ diinɛ baro min na, o diyara ale ye kojugu. Waajuli goyara dusukun dɔw ye bi dɛ. Silamɛw, olu dusukun, Ala y'olu fɔ kuranɛ kɔnɔ, olu ye dusukun jalenw de ye. Ala kana an dusukun ja. Ami, Tarawele. Ni buna adamaden dusukun jara, i ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ tiɲɛ. Walahi, a dajira. O la silamɛw, ni Yahaya Nahariya, a ye cɛ fila in da sen dɔ la tugun. Walahi. Cɛ fila in y'o diinɛ baro kelen kɛ. Kuma surunyana, silamɛ, cɛ fila in jiginnen kɔfɛ, Yahaya Nahariya kɛɲɛna baara la. Walahi, wala wala. Miiri y'a sababu ye, ni cɛ fila in bɛ ka nin baro kɛ, ale bɛna se ka kalan cogoya di, ale fana ka se ka diinɛ dɔn nin dɔn cogoya la. Walahi, a wala wala kelen kelen. A sigira ten, a bɛ k'a miiri dɔrɔn. Walahi. Ale dun, ale si bɛ yɔrɔ min na sisan, a janfara kosɛbɛ. Walahi. Ale kɔrɔla. Yahaya Nahariya sigi bɛ o miiri la. Silamɛw, a ye digiɲɛ dɔ ye, o kɛlen ka ɲɔkuru belebele dɔ ta. Walahi. O ɲɔkuru in yɛrɛ ka bon ni digiɲɛ in ye ni siɲɛ 100 de ye. Wala wala. Siɲɛ 100, ɲɔkuru in ka bon ka tɛmɛ digiɲɛ in kan. Alahu akubar, a kɛra cɛ, an ye kelen kelen. Digiɲɛ in bɛ ka ɲɔ in sama. A nana se farakuruba dɔ la. N'a ko k'a bɛ ɲɔ sama ka yɛlɛ farakuru kan, ɲɔ fanga b'ale sama ka jigin. Ala, a kɛra dɛsɛ ɲɔgɔn na ye. A bɛ tila ka ɲɔ sama ka yɛlɛ, ɲɔ fanga b'a sama ka jigin. Walahi. Yahaya Nahariya sigilen don, a bɛ ka digiɲɛ in lajɛ. Silamɛw, ni Ala ko a b'a fɛ k'a ka jɔnbaw kanda, a bɛ buruhanu de jira o la. Walahi, dalilu bange. Dalilu, a b'a jira o la de, o de bɛ k'o kanda sababu ye. Walahi, a wala wala n ye kelen kelen. O Yahaya Nahariya sigilen bɛ digiɲɛ lajɛli la, fo digiɲɛ in nana ɲɔ in sama ka yɛlɛ. Walahi, cɛsiri de y'a sama. Silamɛw, Yahaya Nahariya ko k'a banna. Walahi. Tant que digiɲɛ in kɔni fanga sera ka ɲɔ in sama ka yɛlɛ sanfɛ, ale fana bɛna duloki bɔ walasa a ka se ka Ala ka diinɛ dɔn. Alahu akubar. Yahaya Nahariya, a y'a cɛ siri o la ka Ala ka diinɛ ɲɛɲini k'a dɔn. Walahi. Diinɛ dɔnnen fana kɔfɛ tuguni, o Yahaya Nahariya, a nana kɛ karamɔgɔba ye ka kalanden camanba sɔrɔ. O la, n'ale de tun y'a sigi a ka kalandenw cɛ la, Walahi. a b'a fɔ ko denmisɛnnin ani mɔgɔkɔrɔba, k'o bɛɛ ka kan diinɛ ɲɛɲini na. Walahi, a kana yɛrɛ kɔrɔ a mɔ. Silamɛw, foyi foyi tɛ buna adamaden dɛsɛ o la fo n'a kɛra kɛsalu ye. Walahi. O kɛsalu, fɛn jumɛn de b'o bila buna adamaden la i kana se ka Ala ko ɲɛɲini k'a dɔn? O ye sɛtana ye. Ala, sɛtana man ɲi. Silamɛw, an k'a ɲɛ diinɛ in, an k'a ɲɛɲini k'a dɔn. Walahi, a ye duloki bɔ a kama koyi. O de la, e bɛna nabiyuna Isa alayhi salam. Wasali. Isa kun ye nabi ɲuman ye, ale bɛ yaala kungo dalangolo la. Isa taara o yaala la. Walahi. Isa taara bagangɛnna dɔ sɔrɔ kungo kɔnɔ. Isa ko bagangɛnna in ma, a ko e y'i ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen ban bagangɛn na kungo kɔnɔ. Law afnayta umuruka fi talabil ilmi lakana khayrun laka. Allahu akbar Tarawele. N'a y'a sɔrɔ e tun ye ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen ban dɔnni ɲinini na tan, i n'a fɔ i bɛ ka bagangɛn kɛ cogo min na, ko o tun na kusaya e ma. Silamɛw, ɛ bagangɛnna in, a ko cogo di? A ye Ala ka nabiɲuman jaabi n'o ye Isa ye. Walahi. A ko Isa ma, ale ye dɔnni 7 ɲini. Dɔnni 7. Alahu akibaru. Ale y'o ɲini k'o dɔn k'o minɛ, a bɛ ka baara kɛ n'o ye. Wala wala. Silamɛw, o dɔnni 7 fɔlɔ ye fɛn jumɛn ye? A ko Isa ma, ma dama el halalu mawjudan la akulul haram. A baraji kelen kelen. A ko ma dama halala bɛ yen, ko halala de bɛ sɔrɔ, walahi, ale tɛ haramu dun fiyewu. Alahu akibaru. Cɛkɔrɔba di a baraji kelen kelen. Ale y'o dɔnni ɲini k'o bila a kunkolo la, walahi, a bɛ ka baara kɛ n'o ye. Tarawele. A filanan ye jumɛn? A ko ma dama ɛsidiku mawjudan la akzibu. Alahu akibaru. A ko ma dama tiɲɛ fɔ bɛ yen, ale tɛ nkalon tigɛ fiyewu. Tarawele a baraji an ye kelen kelen sa cɛkɔrɔba di. Silamɛ, a sabanan ye jumɛn? A ko ma damati ara ayibi la asugulu uyuba nasi. Kelen kelen. A ko ma dama ale yɛrɛ ɲɛ b'a a yɛrɛ lebu la, a yɛrɛ lebu. Walahi. Ale mɔgɔ foyi tɛ buna adamadenw lebu fɔ la. O de y'an mɔgɔ sabi dɛ. Silamɛw, e bɛ n'a ye. Walahi. Dɔnni ɲinilen kɔfɛ, n'i ma sabali, n'i ma sabali, n'i ma sabali, a bɛ tila k'i sama tuguni ka taa kunnagoya kɔnɔ. Ala k'an kisi o ma. Silamɛw, cɛ in ko cogo di? A ko ma dama ale ma a sen fila ye, walahi, o donna alijinɛ kɔnɔ, ale tɛ da fiyewu k'a fɔ k'ale kisilen don. Alahu akibaru. Ale sen fila ma don alijinɛ kɔnɔ fiyewu, ale y'o dɔnni minɛ, a bɛ ka baara kɛ n'o b'ale kunkolo la, walahi, ale ma da la k'ale kisilen don. Anw ko mɔgɔ tɛ laban dɔn bi dɛ. Cɛ ko cogo di? A ko ma dama sɛyitana bɛ yen, walahi, a ma sa fɔlɔ, ale tɛ lemaniya fiyewu sɛtana ka wasuwasu la. Alahu akibaru. A walawala ye kelen kelen. Cɛ in ko ale ye nin dɔnni 6 minɛ. Silamɛ, o dɔnnen kɔfɛ, silamɛ, o b'ale mago ɲɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ, walahi, diɲɛ na, a b'a mago ɲɛ lahara. Ala ka nabiɲuman ko cɛ in ma ko haza ilimul awwalina wal akirina kara'atahu wa ahastahu. A ko nin dɔnni min filɛ nin, nin ye fɔlɔmɔgɔw ka dɔnni de ye. Walahi. Nin dɔnni min filɛ nin, nin ye labanna mɔgɔw ka dɔnni de ye. Silamɛw, dɔnni si tɛ nin kɔfɛ. Walahi. Ala ko ten, a ye ne dɔn yan'a k'an bato. N'aw ma ala ne Ala dɔn, cogo ye jumɛn aw bɛ se ka ne bato? Silamɛw, dɔnni si tɛ yen min bɛ tɛmɛ Ala dɔn kan. Walahi, o tɛ yen. Ɔ, Ala dɔnni ye fɛn jumɛn ye? Ala ko i ka fɛn min to yen, o to yen. Walahi. Ala ko i k'a bato bato ko ɲuman min na, o ɲɛɲini i k'o dɔn. Ala dɔn banna wa dɔnni banna. A banna Tarawele. O la, an bɛ Ala kira Muhamadu sɔlɔlahu alehi wa salama, an b'o ka mawuludu kɛnɛ de kan. Kɛnɛ sigilen filɛ sa. Ala kiraba sɔlɔlahu alehi wa salam, a ye baara kɛ ni diinɛ baara de ye. Walahi Tarawele. Wa Ala kira Muhamadu sɔlɔlahu alehi wa salam, a ye diinɛ baara fana kɛ walahi ni nɔgɔya de ye. Silamɛ, wa wajibi don anw kan an ka diinɛ in baara kɛ walahi i n'a fɔ Ala kira Muhamadu sɔlɔlahu alehi wa salam o y'a kɛ cogoya min na. A walawala an ye kelen kelen. Silamɛya kɔnɔ, an ka ɲɔgɔn lagosi dabila. Tarawele. Ala kira sɔlɔlahu alehi wa salam, a ka ɲɛnamaya bɛɛ, a kun tɛ diinɛ wɛrɛ lagosi. Ayiwa, o kɛra anw ta la bi dɛ, min tɛ min na, lagosi tɛ bɔra. Silamɛw, hali ni yahudiyaw o ye ko kɛ, walahi, walima nasara ninnu o ye ko kɛ, ni Ala kira b'o ka kiiti tigɛ, a kun b'a tigɛ n'o ka kitabu de ye. A walawala an ye kelen kelen. Parce que o dalen don o de la. Ɔ, ma dama anw ko an bɛ Ala ka diinɛ in nɔfɛ, ma dama anw ko an bɛ Ala ka diinɛ jɔli nɔfɛ, silamɛw, Alahu taala ye anw minnu garisɛgɛ Ala ka diinɛ na, anw kana ɲɔgɔn labila dɛ. A ye lagosi dabila, o ma da la. Asata n'o ye dɔnnibaaw ye, silamɛw, ni dɔnnibaaw ye ɲɔgɔn bila ka ɲɔgɔn lagosi, bilahi, Ala ka diinɛ in bɛ taa halaki kɔlɔn kɔnɔ, siga foyi t'a la. Walahi, Ala kana to o kɔnɔ. E bɛna ye, Ala kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam, a b'a fɔ a ka hadisa la ko sinfani min ummati iza saluha saluha nasu wa iza fasada fasada nasu. Walahi, a walawala ye kelen kelen. Al umara'u wal fuqaha'u. Baara banna, Tarawele. Ala kira ko ko mɔgɔ fasuguya fila bɛ ale kira Muhamadu mandenw na, n'olu ɲɛna, bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛ, wa n'olu tiɲɛna, bɛɛ lajɛlen bɛ tiɲɛ. Tiɲɛ, a walawala ye kelen kelen. Silamɛw, sahabaw y'o sigi k'o tulomajɔ. A ko maa fasuguya fila, o ye dɔnnibaw de ye. A y'a daminɛ dɔnnibaw de la. N'olu tiɲɛna, walahi, ale Ala kira Muhamadu mandenw bɛ taa halaki kɔlɔn kɔnɔ. A walawala. A filanan ye jumɛn? O ye faamaw ye. Ni faamaw fana tiɲɛna, ale Ala kira Muhamadu ka mandenw bɛ taa halaki kɔlɔn kɔnɔ. Walahi, a walawala ye kelen kelen. Silamɛw, n'an y'a lajɛ, diɲɛ bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi, diɲɛ bɛ kamanagan min kɔnɔ bi, diɲɛ bɛ dɛsɛ min kɔnɔ bi, walahi, dɔnnibaw ye ɲɔgɔn bila, wa faamaw fana ma kɛ laadiri ye. Ala bɛɛ lajɛlen ta kɛra dendugu sira ye. A banna. A walawala. Dɔnnibaw, olu ye ɲɔgɔn ko bila, wa faamaw fana kɛ ma kɛ laadiri ye. Walahi, o tiɲɛna. N kɔni bɛ min fɔ silamɛw, n'an ko Ala ka diinɛ in ka ɲɛ, dɔnnibaw, a ye ɲɔgɔn minɛ. Tarawele. A ka Ala ka tiɲɛ jira kunfinw na. Walahi, a bara tiɲɛ kelen kelen. Ni dɔnnibaw ye Ala ka tiɲɛ dogo kunfinw na, aa, silamɛw, walahi, o kɔni ye bagan dɔ de ye, bagan min bɛ a bilalen don kungo kɔnɔ ni diɲɛba t'a la. Walahi, a walawala n ye sa. Tant que n'o ye Ala ka tiɲɛ jira kunfinw na, silamɛw, o kunfinw, o na kɛ bagan dɔ de ye min bɛ yen ni juru b'o bolo fo alijinɛ kɔnɔna na. Tiɲɛ, a walawala. Wa faamaw, olu ka fana ka kɛ maa laadiri ye. Walahi, a ye tilen sa. Ɔ, laadira min banna, silamɛ, diɲɛ b'o o de dɛsɛ kɔnɔ. Walahi, o banna pewu. Waati min na Ala kira Muhamadu ka fatuli sera, Ala kira ye Jibirila ɲininka, a ko: Jibiril, ni ne fatura sisan, yalima est ce que e bɛ jigin dugukolo kan bilen? Jibirila ko n bɛ jigin dugukolo kan. Walahi, a bɛ jigin. A ko Jibirila ma: i bɛ jigin dugukolo kan, i bɛ na ni wahayu dɔ de ye wa? A Jibirila ko ayi. Walahi, o tɛ na. A ko i bɛna ni mun ye dugukolo kan? A ko: Muhamadu, ne fatura, diɲɛ t'i wuli fiyewu. Ne ka Jibirila ka jiginniw bi kɛ de, n bɛna danaya ta ka bɔ dugukolo sanfɛ. Tarawele, o banna. Silamɛw, danaya talen kɔfɛ, n bɛna hinɛ ta ka bɔ dugukolo sanfɛ. Hinɛ ni makari taara mɛnna. Silamɛw, n'i y'olu ta ka bɔ dugukolo sanfɛ, ne Jibirila tɛ jigin bilen fo ka diɲɛ ban. Alahu akibaru, a walawala. Silamɛw, n'an ye diɲɛ lajɛ, diɲɛ b'o o dɛsɛ de la. An b'o kɔlɔn kɔnɔ. Wa n'an ye silamɛya fana lajɛ, silamɛya fana b'o o kɔlɔn de kɔnɔna na. Walahi, baara tiɲɛna an bolo. O la, an bɛ min fɔ silamɛw ye, o ye ɲɔgɔn minɛ de ye. Walahi, an ɲɔgɔn minɛ. An ka tiɲɛ, an k'o jira ɲɔgɔn na. N'an y'o kɛ, an bɛ Ala taala ka hinɛ sɔrɔ. Walahi, o bɛ sɔrɔ. O la, an b'a ɲini Ala taala fɛ, Ala ka limaniya d'an ma. Ami, ami, ami. Labanko ɲuman, Ala k'a d'an ma. Ami ya rabbi. Ala k'an kisi labanko jugu. Ami, ami. Kunanja kɔfɛ kunangoya. Ami. An y'a ɲini Ala taala fɛ, ya rabbi, Ala k'an kisi o ma. Ami ya rabbi. Dɛsɛ kɔfɛ malo, ya rabbi, Ala k'an kisi o ma. Ami, ami. Jamana a bɛ min kɔnɔ sisan, an y'a ɲini Alahu taala fɛ, silamɛ, an ka jamana, Ala k'a lafiya. Ami, ami. Ya rabbi, jamanadenw, Ala k'o o lafiya. Ami, ami. An y'a ɲini Alahu taala fɛ, Ala ni mawuludu kɛnɛ ninnu bonya, an y'a ɲini setigɛ Alahu taala fɛ, ya rabbi, Ala ka hakili ɲuman, Ala k'a d'an ma. Ami. Ala ka labanko ɲuman, Ala k'o d'an ma. Ami, ami. Ala k'o kɛ Ala kira bonya kama. Ami ya rabbi. Sala ala Muhammad wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. لا يبلغ مدحته القائلون. آمين. ولا يحصي نعماءه العادون. آمين يا ربي. ولا يعدي حقه المجتهدون. آمين، آمين. الذي لا يدركه بعد الهمم. آمين. ولا يناله غوث الفتن. آمين يا ربي. ثم الصلاة والسلام على النبي. آمين آمين. وافى الزمم واسمتار الرحمة. آمين آمين آمين. وعلى آله الأولياء. آمين يا ربي. وأصحابه الأصفياء. آمين آمين. عرفان الجميل. آمين وتذكار الدليل. آمين آمين. وبعد. آمين. An kɛlen kɔfɛ k'an sini ni Ala subahanahu wa ta'ala tɔgɔ barika ye. An kɛlen kɔfɛ ka Ala subahanahu wa ta'ala deli ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma. Ala subahanahu wa ta'ala min ye sɛtanɛ kɛ fara kelen fɛn ye. Walahi sɛtanɛ man ɲi. K'a gɛn ka bɔ a ka hinɛ na. K'o sababu kɛ yɛrɛ bonya ye. Walahi yɛrɛ bonya man ɲi. An kɛlen kɔfɛ ka tanu caman ɲɛsin Ala kiraba kan. O bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ. Wala wala. Jaabi. U ye darisu min d'an ma, o de ye ko an ka kuma sufiya kan. Walahi jaabi. Ko sufiya, ko fɛn jumɛn don? A baara tiɲɛ kelen kelen. Ɔ, nka mun ye, ayiwa, ibara min dilan kama. A ka ca, an bɛna kɛ kulasa ye k'a kɛ kuma kunkurunin ye. Walahi jaabi. K'a fɔ silamɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna. A baara ci kelen kelen. Sufiya ye fɛn min ye, bɛɛ lajɛlen k'o dɔn. Walahi. N'a y'a sɔrɔ i ye sufi de ye, wala n'i tɛ sufi ye, i k'o dɔn. Walahi. N'a y'a sɔrɔ sufiya ye finidon de ye, wala n'a y'a sɔrɔ sufiya ye jalamugu basiri de ye, wala n'a y'a sɔrɔ sufiya ye finikolondon de ye, wala n'a y'a sɔrɔ sufiya ye kunkolo si bilali de ye, wala n'a y'a sɔrɔ sufiya yɛrɛ de tɛ nin si ye, o tuma e k'o dɔn. Walahi, wala wala, an ye kelen kelen. Baraji jaabi. Nka kuma in kuntaala kun ka jan. Nka waati t'an bolo k'a fɔ ko an bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen fɔ. Fo nɛnɛ tile don. Nka sufi kankaranba minnu tɛmɛna, olu ye min fɔ sufiya kan. Don nɔrɔ baji kɔnɔ. O tuma i dan kɔni y'olu ye. Mɛ filɛli kɛ ka d'olu ma. Olu ye min fɔ sufiya kan. O tuma a dan de y'olu ye, bani olu ye sufiya, olu de y'a kiri ye. O tuma olu ka kumakan, kumakan bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ y'o ye. Walahi, mɔgɔw b'o kɔ. O tuma ko sufiya yɛrɛ kumakan ye fɛn jumɛn ye? Jaabi. Seku Zaru, o ye sufiya cɛ kankaranba dɔ ye. Walahi. O ye min fɔ sufiya kan. Ko n'a fɔra sufi, ko sufi yɛrɛ kɔrɔ ye di? A walawala n ye kelen kelen, arabu da bamanankan. N'i bɛ fɛn min na f'a ka taa sɔrɔ e yɛrɛ b'a dɔn. O tuma ale ye fɛn min fɔ sufiya kan, ale ko ko kuma caman de fɔra a la. Walahi. Ka kɔn anw ka kumaw ɲɛ. Ka kɔn anw ka kumaw ɲɛ, kuma caman fɔra a kan. O tuma o kumakanw na, ale ye sufiya kumakan kɛ min ye. Walahi. Ale ko ko sufiya yɛrɛ kɔrɔ k'a bɛ taa kumakan 5 de la. N'i ko ko sufi. Jaabi. Kalimatu in, ko kɔrɔ 5 de b'a la. Walahi, o kɔrɔ walawala n ye kelen kelen. Kɔrɔ fɔlɔ fɔlɔ, ko n'a fɔra sufi. Walahi. A kɔrɔ de ye ko i n'a fɔ sagasi, wala i n'a fɔ kɔɔrimugu. Walahi. A misaliya bɛ d'i ma n'o de ye. Sufi yɛrɛ kɔrɔ de y'o ye. Walahi, sagasi ni kɔɔrimugu. Sagasi, wala k'a fɔ ko si, wala k'a fɔ ko kɔɔrimugu. A wala wala. N'o kɛra sisan. Jaabi. E bɛ mun faamu o kuma in na? Fɔ n'i y'o wala wala n ye. Ko o kɔrɔ de ye. Ko n'a ko sagasi. Jaabi. Wala n'a ko si. Wala n'a ko ko kɔɔrimugu. Ko n'i ye kɔɔrimugu bila. Wala n'i ye sagasi bila. Walahi. Wala n'i ye fɛn magamani dɔ bila. Seko jaabi. Ni fiɲɛ cira. Damaraba di. I b'a sɔrɔ fiɲɛ bɛ fɛn in kɛ a sago ye. Ka munumunu ka taa fan bɛɛ. K'a munumunu ka taa fan bɛɛ. Walahi. Nka ko sufi fana bɛ Ala subahanahu wa ta'ala ka masiyatu de bolo ten. Tiɲɛ, an bɛ jaabi. N'Ala ko ko min, sufi yɛrɛ ko ko. Walahi. O tuma. Walahi. E n'a dɔn sisan. K'a fɔ ne ko k'i ye silamɛ kaban. I b'a dɔn k'a fɔ ko sufiya bɛ e kan. Walahi, a b'i kan dɛ. Dulɔki ma fɔ yan dɛ. Ayi. Kunkolo si bilali ma fɔ yan. Ka bere kuwale ta o ma fɔ yan. La la la. Min fɔra yan. Ko n'a fɔra k'i ko k'i ye sufi ye kaban. K'o kɔrɔ ko masiyatu tɛ e la bilen. Tiɲɛ. E ka masiyatu de Ala subahanahu wa ta'ala ka masiya. Jaabi. N'Ala ko min dɔrɔn, e yɛrɛ ko o. Walahi. Ko i n'a fɔ Fiɲɛ bɛ si k'a sago ye cogo min na, o tuma Ala fana bɛ kɛ a sago ten. Ni Ala ko min, e ko o. Ni Ala ko un, i yɛrɛ ko un. Walahi. Ko o y'a kumakan kelen ye. Ale ye kumakan duuru de fɔ a la. Seku Zaruku. Walahi. Sufiya cɛ kangara bɛɛ lajɛlen k'u ka place dɔn sufiya kɔnɔ. Tiɲɛ tiɲɛ tiɲɛ. Wala ye jaabi. Ale ye kuranɛ aya min di o la. A ko Ala subahana wa ta'ala ko. A ko cogo di? Fafiru ila Allah. Tiɲɛ. Ko aw mumini hakikaw minnu b'a fɛ ka kɛ sufi hakikaw ye, wala sufi hakika mankutu, ko o de ye Ala subahana wa ta'ala ko yɔrɔ min a yɛrɛ bɛ yen. Walahi, o de ye sufi ye. Ɔ, e bɛna dɔn sisan n'a y'a sɔrɔ Ala ko min, yala e ko o wa, wala Ala ko un, wala e ko unhun wa. Awa, n'i ye sufi ye walima n'i tɛ sufi ye, i b'o dɔn. Walahi, a walawala bara jaabi. Ɔ, n'Ala ko min, e yɛrɛ ko o, o tuma ko e de ye sufi ye. Walahi. Donc o sigilen tɛ i ye kunsigi bila a la, o sigilen tɛ i ye bere minɛ na, o sigilen tɛ foyi la. Walahi. Walima a k'a fɔ ko ninnu tɛ a la, i tɛ se k'o fɔ, sabu n'i ye silamɛ kaban, ni Ala ko min, e yɛrɛ ko o, ni Ala ko ko un, e yɛrɛ ko un, o tuma k'e yɛrɛ sufi ye. Jaabi. A walawala. Seku Zaruku a ye nin kumakan fɔlɔ-fɔlɔ, a y'o fɔ a la. A walawala an ye kelen kelen. A taara ka kumakan filanan jumɛn fɔ a la? A ko n'a fɔra ko sufi, Ala dɔnbaw yɔrɔ la, k'o kɔrɔ de ye y'a fɔ ko hayinun layinun. Walahi, o kɔrɔ fɔ n ye sa. Ko sufi ka maga, a ka nɔgɔ. Walahi. Ala y'o fɔ silamɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen mankutu na. A ko alimuminu hayinun layinun. Walahi. Mumini hakika kɔngɔ, mumini hakika kɔngɔ, o de ye sufi ye. Walahi. O tuma n'i ka mumina sira dan na, sufiya bɛ na. Walahi. O b'a sɔrɔ e silamɛ de ye dɛ. Maritabaw b'a la. Est-ce que i y'a faamu? O b'a sɔrɔ i ka mumina sira dan na. O tuma y'a fɔra ko nin y'u ka mankutu dɔ ye. N'a fɔra ko sufi dɔrɔn, i b'a sɔrɔ silamɛya la, a ko silamɛya baara bɛɛ lajɛlen, o b'a bolo i n'a fɔ tulu a ka magan cogo min na. Walahi, seko ka nɔgɔn. Silamɛya baara bɛɛ lajɛlen b'a bolo i n'a fɔ ayi. O tuma k'o de ye sufi ye. Ɔ, nka ne e ko k'e ye sufi ye, silamɛya baaraw o ma nɔgɔ i bolo, Ala batow o kɛli ka gɛlɛn i kan, Ala ɲɛ siranya o t'i ka baara ye, i ka sufiya k'a kɛra a sɛgɛsɛgɛ. Hali ni mɔgɔw ko k'i ye sufi ye, Ala subahana wa taala bolo k'i ye sufi ye. I b'a kɛrɛ kan. O ye Seku Zaruku ye kumakan filanan min fɔ a la, o y'o ye. A ye kumakan sabanan min fɔ a la, o de ye ko n'a fɔra k'i ye sufi ye, k'o kɔrɔ de ye ko jogo ɲuman, jogo ɲuman n'o de bɛ sɔrɔ zahiran wa batinan, a b'a sɔrɔ sufi kankara ye nin bɛɛ lajɛlen de ka fɔ. Jaabi. A bɛ fɔ o de ma y'a fɔ ko sufi. Wa tariku la awsafi alimazumumati, ani jogo kolo bɛɛ lajɛlen filili i kɔfɛ. N'a fɔra ko sufi kaban, e b'i miiri fɛn fɛn na k'a k'o jogo ɲumanya ye, e b'i miiri fɛn fɛn na k'a fɔ k'o jogo kojugu ye, i b'a sɔrɔ a y'o bɛɛ lajɛlen fili a kɔfɛ. O tuma k'o de ye sufi ye. O tuma i b'a ye sisan k'a fɔ sufiya ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ, i ka kɛ sufi de ye. Wa sufiya fana ma kɛrɛnkɛrɛn ni mɔgɔ dɔ ka yecogo ye, wala ni mɔgɔ dɔ ka sirifini ye, wala ni mɔgɔ dɔ ka lahala ye, k'a fɔ k'o bɛ kɛrɛnkɛrɛn k'a fɔ k'o ye sufi ye, la kɛ la wa o tɛ. N'a fɔra k'i ye sufi ye kaban, o kɔrɔ de ye silamɛ fɛn fɛn ɲini, o bɛɛ lajɛlen sɔrɔli la. Alabato dan o de b'i la. O tuma nin ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ i ka kɛ sufi ye. I b'a ye sisan hali maa min bɛ biro kɔnɔ, i b'a sɔrɔ sufi kankara don, a n'a ka vɛsu, i b'a sɔrɔ sufi kankara don. Maa min bɛ bitigi kɔnɔ, i b'a sɔrɔ sufi kankara don. Maa min ye kunkolo si bila, i b'a sɔrɔ sufi kankara don. Maa min yɛrɛ kɛra dɔgɔcila ye, i b'a sɔrɔ sufi kankara don. Maa min taa ma sirankolo la, i b'a sɔrɔ sufi kankara don. Nin bɛɛ ye sufi ye, n'i ye silamɛ ye. Donc kojugu don ne k'a fɔ ko karisa ye sufi ye, k'i e t'a la, a bɛna fɔ ko karisa ye silamɛ, ne tɛ silamɛ ye. Alahu akubar. Wa kana n'a fɔ koyi. Seku Zaruku ye nin fɔ. O tuma Seku belebele dɔ fana jumɛn fɔ? O ko cogo di? N'o ye awa Abu Fatihi Bustiyu. Abu Fatihi Bustiyu fana o ye seku kankaranba ye. O ko cogo di? Sufiya kɔnɔna na. Ale fana ko sufiya. Ko fɛn min fɔra sufiya la, ko o de ye. Jaabi. Sufi kankara. Kankɔrɔba di. I k'i jɛya. N'a fɔra ko sufi, ko fɛn min jɛra ka bɔ mankutu jugu bɛɛ lajɛlen la, i n'a fɔ nɔnɔ kɛnɛ. N'i ye nɔnɔ kɛnɛ sigi, a bɛna bɔ nɔnɔ kɛnɛya la, o ye silamɛya ye. A bɛna taa y'a fɔra nɔnɔ kumuya la, a bɛna bɔ nɔnɔ kumuya la, a bɛna taa naraya la. Walahi. O tɛmɛnen kɔfɛ, Madame Jakite Kudeja Diop Hakilina min y'a bila mawuludi in labɛnni na, a da sera a ma. Aa, ni mawuludi na, san o san an bɛ mawuludu kɛ, mais ɲinan an ko an y'a ɲini k'an bɛ taa sirifila télé ɲini ka na pour que an fana ka se ka bɔ télé la, bɛɛ k'an ye, an bɛ baara min kɛ, aw k'a ye, an bɛ silamɛya baara min na yan. Nin de y'an ka présidente ye, o ye Ramata Balo ye. Tɔw filɛ kɔfɛ, i yɛrɛ y'o ta. Ne bɛ min fɔ aw ye, an ka seko ye, an nana yan quartier in kɔnɔ, a ye an bɔ dibi la, n'o tɛ an tun bɛ dibiba de la yan quartier in kɔnɔ yan, n'o ye Kalabanbugu yɛrɛ da ye. An ka seko tɔgɔ ko Sɛki Umar Tarawele. An b'a fo k'a fo tuguni, k'a fo fo siɲɛ saba. Kuma t'an da. An ye n'an ye min fɛn fɛn kɛ nin mawuludu in la, an bɛ fɛn wɛrɛ kɛ min ka fisa, min ka jugu ni nin ye, fo n'a t'an bolo, parce que a ye min k'an ye, a sara t'an bolo. O de bɛ n bolo k'a fɔ mawuludi in na. Folikan min bɛ ne bolo k'a fɔ nin jama ye, nin jama sanumanba in, u ni ce. U natɔ, fɛn min m'u sɔrɔ u taatɔ, Ala kana fɛn k'u la. Ala ka san wɛrɛ ta yira an na. An y'a ɲini Ala fɛ, an k'a ɲɔgɔn kɛ tan min ka ca ni nin ye tuguni, ni Ala sɔnna, inshallah. ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. An bi Ala tanu ka Ala barika da, ka tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ shetana tɔɔrɔ la. O la, ni Ala ta Ala ka diɲɛ ye, an ma nin baara dabɔ foyi kama fɔ Ala ɲini ani kira ɲini. Hakilina min y'an bila mawuludu la, o ye waniya yira dɔrɔn de ye. Bɔn, Ala kira sɔlatu wa salamu ye danfɛn bɛɛ lajɛlen na sɔn hɛrɛma de ye. Danfɛn foyi tɛ yen min ka busa ni kira ye. Wa kira kanu bɛ baara bɛɛ lajɛlen sanfɛ. Baara o baara, n'i y'a kɛ ka sɔrɔ kira kanu t'a la, o baara o ye fu ye. O de la, an ye waniya yira kɛ ka nin koba nin labɛn, ka a ɲɛsin waniya yira ye Ala kɛra Mamadu sɔlatu wa salamu ka bangeli la. Ɔ, foyi wɛrɛ m'an bila la waniya yira kɔ, diinɛ dɛmɛni ani diinɛ kɔrɔtali. O kosɔn, ani kira kanu yirali silamɛw la, an ye baara nin dabɔ de kama, ni Ala taala ka diɲɛ ye. Ɔ, folikan min bɛ ne bolo k'a lase jama ma, o de ye bɛɛ lajɛlen k'i jija kira ko nin na, ani Ala ko nin na, ani dɔnniba ko nin na. O de ye ko bɛɛ lajɛlen kun ye. O la, an bɛ nabaa bɛɛ lajɛlen fo, ka aw yɛrɛ fo aw ka baara la, ani silamɛ bɛɛ lajɛlen, ani silamɛ o silamɛ bɛ yen n'o bɛ nin baara ɲɔgɔn ɲɛnamaya, an b'o bɛɛ lajɛlen fo. Alihamdulilayi, hakilina min y'an se nin kɛnɛ in kan, o de ye ka kira valeur yira silamɛw la, kira jɔyɔrɔ min bɛ kira la, k'o yira silamɛw la. Kira nali, a ye nisɔndiya min kɛ silamɛw ye, ka silamɛw bila sira ɲuman min kan, k'u bɔ dibi la k'u bila yeelen la, k'u bɔ kunnangoya sira la k'u bila kunnandiya sira la, o de sababu de y'a to an sigila bi ka kira fɔ mɔgɔw ye, ka a nisɔndiya jira ko ni adamadenw na. O de y'a to an sigira yan bi. Ne y'i wele, i ka wele in jaabi. Mɔgɔw nana wele jaabi, a diyara an ye, a bɛnna an ma. O la, an bɛ silamɛ cɛman ani musoman bɛɛ lajɛlen fo wele jaabili la, n'o ye silamɛya sira minɛli ye kira lahɔrɔma. O kosɔn, an de bɛ bɛɛ lajɛlen fo o kama. Duwawu caman kɛra a kɛnɛ kɔnɔna na. An bɛ Ala subahana wa taala deli, Ala ka duwawu ninnu minɛ. San wɛrɛ mawuludu, Ala k'a yira an na hɛrɛ la. Jamana in, Ala k'a basigi. Jamana ɲɛmɔgɔ, Ala ka hakilina ɲuman d'u ma. Wasalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu.